Mi friend de Syria porque gado mama ka kunkai ko sinatala ni tunana ya minna ta koro mama ta koro na ko ka fura awa gere na ya mina kuma do fiye kana sigade aja beti lai ba fe ki so funi kala kade ye ka fura jansa ba bina ni kadiba yo Mongu ini iso bloki dan bloki fly kan bloki water. Ayah boleh dah mulu na ofo baba ya dogo. Ko ali na le ya dada itulo koroki ada nyamu nyama kana fendi mate. Ko be mabo bi do. O kuma ayah la Facebook. Amkane. Wari ni nani wari sala ni wari bola tekele me wari sala ni wari bola. Registré. Baba kone janjo jale muso Amerika dana jale muso Amerika Amerika fure awale ka no ye mama kana kare nana na mama jara kaso domina bon mama na ni dali tumu blasita mama ko akon kane jeli bene bolo no ye masaka jeli no ko ye joni akon jeli baba kone akon mami yo soro jeli iga jeli ya ko mona bora akon baba ni ne ga jeli fure mami barlo ka no na ma ti fara manga nana na sia kele
Mega dose déposé dose mateme. Nyake chien fla. Ayi dose mateme. Ne ya ke saba dose mateme. Domina ne mama nya awa jansa babina ni kadiba. Ne dose de muso mama domina no e mama kada mena e. Na e caché kaka kadi mama ina confirmer jarala. Kafre awa ne e wala la ani bi tiga mama kana mama ka la gare e da tuma kere fe su ani kle na me ma mi zawala aba ko awa na wali takana na di karisama ja do ko na muso ba ba le yero na na wala na ni kafre awa wo Selati ni maganya me ti maganya me ko ba di jule apa ga ba bina sele ko fora ibe maganya me tamara ko ba di jule Nisu jina sina foro bena fia ne fo so wala abarika na muso Kame kisi ya ameni do bana. kadili ga sina bana kala baba sina ama fala jeni ko so wala de ala so lokaja ala jeni ko so yela bana ke mama hala sina foro am sina ima so jeni ko so yela mama mali Adi